kamangoro minya anfurmuso ladri minya amigindo ka fo ka walinyman do moro awako sungolo seto flani ambela jele ba do ni minyo o chela do o morbo la do o morbo kan la do dili umunga morbo kan gindo mbosa bo yendo ne edere ngani jameno sanogo marhaba sanogo dugara marhaba moro no boray nego karafe awatapli eture atete o féminin ale be réalisation na minyi awakado barega kodi bato banto kare barega kodi na o dondro bare ne kodi dondro bare akaida katraore bro bato bangane anaka wi marsi no bora boakari jarabad l'enfant de Dieu jamadu ko kumbo kefa kuyate awaketa moro ka ngolo sika mo bismillah ameta marketing la madaw madu tambura no bora awakado el haji markachen daw min coordinateur télévision ma nyama Zakariou Fomba katafara el haji papa baloka ambe numbela jelefu minye dramana alu kone minye dakiye ka foka wala nyuma do ire ika kamaleni manyana ga kamaleni otit mi minda ka el haji no nyo bwa ya nyef no abe gashi se mama de ka ke fenya te mi abe gashi se mama de nyana njola ala ka gura ja rawre gor bashi te bayni dum sona ale fana yaunga koto ntala nanga nungile fie wallahi amba foka barikada ndesani kwa fana ni yusulla do kata ka yanga ndesani abonyongo chela ka temecheto la ndesani fana kanijo ndesani jo bitai mangutu yogoy baba amanda nu vogoy akakande anga gologolo nganu bawo akakande kapini akuma kadi segu jaraye sanangoro gere wa kadi ustaz fana ye no ye gado ye ko jabati akadu numbela jilidi kabina ambe seteni na kata se moto ni twago di ka moto o kabina se au satre Panther CT RSI Yama Adam Jakarta Ani Jakarta bafira abarga ala kabno wati amenu nunta setenna ananga Panther muro abena to ni sokadi wo bonyewe watri tigife awati la wallahi awa akuntu ka fueti watri tigife abana awa nufu na yustape anyere ba mfrengi ama tikanga juru keleninga ka sama fanta yoro abitinde iga chenu fana vete koy jo iga kamaleninge afana adam ne fena de pabe journaux cha kamana kaba be logolla kabna be logolla abil kalaga be julala o benata abilata inna o benata kaba Ibrahim so nyalebe wallahi muso ksetom president alinde ale de kamale ni fasone kara ko modo ni ga asakasite yusu wati nana wa na cha ga she muso sanga taso ai she to di fo jangwa musoma ko na yusu ambe bela jelefo be barikada ga sufla musata nuga wala nyuma do kara sulu barikada ne mane kisi ba mala ko jidaka amma saw ga foli bi ante singante nyina wala ka laba ka do kuye ali bi ala ko bulu kan shuje ankoro ka bana koro ba ka jidi ke lafiya wala bela jele amba fu ko ala ka hera ukanye ka jamana nyama jo ni ka kansa ko ye yusu mi anga bamba toye ka do munu mi chenso ambe do ke bada dali ala kan ko yo bela jele kanu ba jama ka fu faso ko na ni faso ko ka ko bele ni nyanguma ka beni sigoro chugo yo ye masele ni eno e kuna foni tumaye suwandili kera anfe kelengelen ulu sugandirani ala ka jeyo nako garjiga ye lo nyegele jogo nyuma ni nyama da ko nyuma ala ko noya uye ka ala se ko nyuma noya anyere uye ka mabenga chari shuya koleti ala ko noya uye aywa minyi ka do zebra makone Mamadi Touré ulu nuka jama montage la ambu fo ka alunda unaka jama fo ni gater renouveau la Mamadou Sukuba ka do renouveau imprime nunu nga foli biya gi meleke ni bwa kare sago anga foli buye ka nunu be barikada ka foko beki bismillah ini fago itobi wala minye sanafo ye fako itobi ka duka koroboro msoma adungo ka jara no ye madam bamba fatika ya giche inigla ko ka jara de
anga paranti ya make gwanza adungo ko hasbe ko rodunde imwa jara de muro wala ka nguna ja temani fasiri temani fasiri indicateur ni ndo mbata ninya leta sa ibaye ka fo yusu ko ikado ka fo yurugu ani shweni belebele de yele do anga sana kalanzo do fanana Université des lettres et sciences humaines Bamako fa ba kono ya a yusu ko jatemne kerengere okera otarabo minga minye sana kalande baduru keme fla e keme ani mugani shieki ko lu bela jele be sana kalanzo ina ga ikado to 7 tula ikado mu to 7 tula mimba jira ka foku to 7 do kalanzo ina yusu bokero de ka Université des sciences et lettres et des sciences humaines aywa Bamako fa ba kono ya ka kele de yurugu ikado daga yoroye fla ikado e koma yele madama dibini yoroina akaja ka sabuke ninge wale nununye o ko de yato sai kado jatemne kerengere ne o ulla ninga jatemne ke ka sei kado kalande nkuluma jate unana boni munye nin kalanzo bai nano sana kalanzo nye ayira ka foko minye kado gundo o warakara minye shuani belebele gundo eno yurugu ye ko kalande chaman be ibaye ka fo baduru keme ani mugani sheki ni shi to sebenende uka sebende ka jira ka foko kalanzo yi maudo o yusu ko ni ngobe talike fe minga o ni kalanzo ko fole nye ani kado sciences humaines et des sciences de l'éducation o kalanzo fana ko dokera ka nyesho fana ma Bala Soumaïla Traoré indicateur ko na le yan kuna foni bi Bala Soumaïla ka fola akoko la seli o kera chugo mina inda fo recteur ka la seli no ye communiquer sana kalanzo mbay no Université des sciences et lettres des sciences humaines Bamako o faba kono ya ko kalanzo o kalandeu ko ye jatemine kerengere ne ka nyeshi ni kalanzo bayma kata bo shweni belebele doka akuna maka boko sebe haka ja jekulu do sigira ko commission ad hoc olu ka siga siga ka nyeshi ni ngo numa jatemine hukumun ko nala ina fo douane mimbe ni yoro inai no ya manyema alena na boni sebe unye be mimbe talike ba fulani muga ani muga ni kile utoko sebe unga kalande uka osa kala ko kunganguka be mi jabi uye ka na bo gundoka gundo mi no ye ma baduru keme ani muga ni sheki olu bela jile be ni kalanzo ina sebe ntu utokola ko dossier d'instruction oteno aiwa mi nyende bata ani fla ani keme woro ni biduru ni duru chela ninde samana kabu chela baduru ani keme ni muga ni sheki falaki ashika sebeti ndesani okuna yusuko bajira keme jolena binane anakunga mfe biduru ni fla ko de ni kalande nu o jamakulu hake okuna ko minye kado ko jeje usi tokote ukajate foite sebe mfura foite tokola ka foko ni kalande sana kalande un kala kalanzo in kalande undo nga bena ta udumbe kalana yede recteur de ni prepare la tige kado sebe o gundo warakale ko okuna ikado jekulu do sigira ko luka bela jele fese uye jate mina uke ikado katasoro kalande fana chamambe yani uluka watan sefa wari sara sakono ulu ye wakile ndoro sara ga obe kala nai jamana de woto sara amba jombo to sara afwa to alni watan sara la wakile ne bibla jamana ga jufa kuno to indum afere kote afede kina mo okuna yusu ko ya nuka watan sara sa ere kono ikado kulube wakile de sara nimbe yira kalanzo ina ye okuma ka dun wajibi ale duka ku ga watan de sara kala ikado atabulu la o communique ayini bela jele mada Bala Soumaïla mato kokwe aye kalmunta albi ka ankuna fone ako communique mini rectora ya bara oke no uga nyema ya sui ka koko ikado logole de unga tomba no ikalando unga tomba ayem o mado ni ikado kalanzo nyire akonya na boje kulu mado debe ni gundo ina wa ulu debe ni namara ko ni yurugu la ko ni yeje kulu bay no erozo jugu bay mi sigile do forodu de mandanga ni roko folena aka ja ko minye ka do jate folo ulu ya jira ko mado be ikado kalanzo nyire ko nala ulu de ya ko tigi wi ayem ga tomba na ya tigi batigi bay yusu ku be ka barake nyomve ni yurugu ni flameru bara in hokmu ko nala ay wa communique de ni bela jele lase fe mi ikado ka foko nyangilu ko ni tale do ka mausegere ka se ikado ukake wale ere kundama na nyangini fana bese o kundama la o tumana ko oro ningele bela jilena kabi bokera ni kalama uye jekulu da sigi senga ko ka siga lu ke kan ngo bela jile ka buni kolo bonyona Allah hala be chugo mininga yele manaka o kumana yusu kumana beka boka ko kalama o sebe onde tara o bela jile nyana bo ni gata no ye recteur reka fola aka communiquer konala akoku yitara bo ikado fe ungae no de ni gundo nye ani kado akewale jugu otigila mawo
ko bokera ni do kalama ku ye ikado jeresigi ka kodo bila senga jona ka ikado dansigi ni ngoina o jeresigi da kalangara mo no ye kalanvawi no ye professeur wi ko conseil des professeurs uyo sigo ron ngelen bela jelena ni jole kene shuru mimbu ka kalanso la ka dansigi ala joli ka jo o kuma ko ulu ye wuli ka jo ke ka uchesiri ko damanda fana ke perani dabalika tige ni ngonu nuna kwa tobna ke munye kalande shiti nori da kalanzo ingono na yasro ya moria sebe mi be wele ko quittance de trésor public no ti bulo e kasebet na do e res na fana do o kuma ko minye ka do ko bela jile kelengele jate bibo ni ka sebe yi ani ka to sebe nsara wafo ikastro ni ba sebe bibulo no quittance de trésor public ko barawo de na boloda o kuma na fe mi bala sumala traore ni ale ga nobla sebe anya boni ka terga bidomboli kono yusu indicateur ni ale bla muro nebi sebenda no alternance yusu sisogo ale manendo avocado sumela sise nyeta baw no yu avocado URD ko lu yu kala jebat tanigilena uyoke awasant conference national URD muro awa minye mabora fa bela jelefe minye avocado union pour la république et la démocratie muro awani anyema babe gwanyon kulubali bolobi muro sumela sise alaka ale daro alaka sumaya alaka nema alaka faraslame shuga muro sumela sise ale konen danyani minye avocado URD oluye laje doke laje mi no krasowie minye gbanyon kulubali ninga ale nyemuga takade alema wode ko nannasa minye avocado ni dongerengereni wode awa awa minye ka laje mi ina fo transition ya fo chuko mina anga dana soro anyere la muro awa minyo conference takutanigeli nai muro ka sigira avocado no o hagilna ye wode ko nana avocado minye gwanyon kulubaliye ale ko ni IRD avocado akilna memba lela ani kumplena memba lela transition gola mi avocado tinyere la ko IRD ko lu ko ni ko suko bela jeleke mimba to transition abseka ke transition basigile wa transition abseka ke bonya ani karama kono ninga se adana wati mina mi avocado tinyere la ba ka fo centre international de conférence ICB muro conférence tangelena ulukon ikado akero kenega mi mawbora fa bela jelefe malikono ani malikoka muro awa mi president akoni ajira ka fo nin kongre mi ka ke awakado watila wati mi na kagele aunga jamana kono kosebe no temena ka boy mi anga jamana abeche franche fanga abo della mukanga kunje mi samba flani muga anenani nik president kalafli ore konana awakado mi URD oluko ni ajira ka fo awa minyu olu be transition olu na sol na do bo awa gouvernement na olu ka ma bala fo kata CNT konanma muro no boray minyu una ke chuko bela jelela mimbato avocado minye transition ayi hakilna minda no ye amse ka andi ko shinanya re chuko mina wa minye ka anga danaya ningo da anyere ka muro kamalidenya ko sabati chuko mina muro awa no temana ka boy minye wulika jo mingera anga wul masiri tabaw wala sa avocado saka dangare jugula chuko mina ko ni hakilna bela jele avocado olu bala goy no temana ka boy minye assise national de la refondation ARN minye president akone ajira ka fo o hakilna ulasa minye URD olu ko ni bi demen na se transition ma fere tonkulo grimba do de ga grinde na bisi basa ute fere to mindo afana dabe kalakari dabe kalakari ndirga ni ndo ake balawo joni tafsir maiga nawo tafsir jazrile yerde kula de nga ka paragraph la abana saliku kondo abana saliku fura muro mi nyere ngoro ke balawo Mamadou Zale Traoré conseil de cercle kati au président muro awo mi URD olu ko ya jira ka fo awo mi chere la olu ka de membela jele bi se transition ma nga mi uka manyemai akoni ya jira mi avocado chere la wala sa transition akakilno ani
ni ayeb ko munum buluda abuso ko soro cogo mina ko malide bela jele de ka laje minyi kam malideya awakado ko ke inya korokoy ka kendi idusue no temana kabwe bela jele ki yere di mimba to ni transition abuse ka nafa cogo mina transition abuse ka kesine sigi an yere an ka kuna jade bola transition doron te kuyi an be de ka lafiya ni kuna jabo langa o de ma famu befe muro ga famu ni cogo ina adola ufuna ga usani karsala ka nuyu gwanyo ka puma na mede que ne l'oublions jamais, la réussite de cette transition sera d'abord la réussite du Mali. Son échec sera l'échec du Mali. De tous les Mali. Allah kana ke fiu. Allah kana ke. Nya meni fale kulu. Ko ni transition muro ko ngana nyina de anga do ka foni transition nyana anyana Mali bela jelede na tiena muro abitie Mali bela jelede wa Mali ka siniya sigi muro ko bidungala malade na nyana kenre do na manya kenre lado abana la kan gishi kenre lama muro mi URD ukama nyema aleko ni ya jira ka fo ode ko nanna ulu wulika joke INR ka ye akene kan mi nyere la bay ka fo awa mi wulika joko ngaledo mi ka laje ma ukama maube fa wo fa muro awa mi uzeka fereke joko bida ninga faranywanga ku tege di nywama wala sa awakado jabana akanyeta bisabati no temana kaboy minyi avocado fm vleni mi ejiko yi muro avocado ayo madala kosebe no temana kaboy mi awaka laje femi mbe avocado nuyo olu soro nuyo olu salo ni laje ngonana ukango da unyekoro ka barakeno waka laje femu nuyo hakilina uta ukal laje ku soni sugoka wala sa parti absika kulugira chugo mina parti akanyeta bisabati wa transition reka nyeta ubisabati chugo mina yusu sisugo ni ale ka fasire anya bo alternation kono ni hakima ya kuma ire abana ni kodo baradi wallahi kodo na obe kodo karamo obe kokoro do na ofuna be obe no uluta do fe efia be chikata romi na mado ofuna be ulube fenvinji nedo abana latika de ni wallahi na famuna abenoya yusu gelea be ko chamana ama famu ndoro de le témoin ba leta ni le témoin ta ni ikado kele da ile lenye kele da ile do INTM aleni limama ni nyonche anga be furubaje kuluba mimbe no ile fusali je kuluba ani ikado imamu guluka ikado je kulu no imama yusu ka kembe kele da ile lenye ko ni kele basane nyenga yoro jangele do anyete nyona nga kele be sina yusu ba ka fo central syndical mimbe jamana intola UNTM aleni ligue des imams et ERD minumbe Mali tola ko ko ngembe ka kele ko farida koy nga yoro jangele do andigat na se nyoma nga ka do kele ke dafa damar faciye yusu ko mana kuy baye ka fo ko nyefolu lu sen kele ko ka nyeshi anga sharia sumba ko kullabe ko kunje barawma ningo kuna foni chari ibaye ka fo ko mana projet de constitution ko kuma min vola ni abra jile sebe tarakata di ikado ka fo jamana nyema no ye asimu goitaye ale ya kota ka da ikado ka fo ko nyana boba nyekoro kwa ka do bala mimbe anga jamana sharia sumba refona ko fo abe talike fe mununga baye ka fo ko chama ulu ba kono nga aba kuma fora voka na se bimawa bebe ki tafo fiye munumba la bebe ko fo anya nyeti munumva bala bebe ka do fo itala kado mankutu chaira mana ko yana ko reka bakurumba da maukloka ka do bala ko amangudu re chara ka ba yusu kibai ka fo ko chamambe ulu ko ikado fiye ubala ya ko afiye maro chamambo chama re fona be ulu ko aleni fiye ubala ko ikado nyata ofona chamambala mi no be jamana munanva bro be ka kokoro madu do be ka ba ala ko latika ko ubetengui ko mana ko yani ikado ka fo kampanye reka blasinga mobna haju nyininga nyiningali mimi na ke maula no campagne referendary bai ka fo ka kuma chayale duka nyeshi ka do saria sumbama o kuma na ko femi ka do ngonu nunye ko bara ko ni mimbolo dara na kunchera ka do jamakulu ve munu ya ko bela jele dagun ka soroga ni sebe dafale ay wa ko minyi ka do imamu ulu tola je kuluba mimbe no ile mama bai ka fo yusuko ulu ko ni ngoko atebe uluma ko sebe mi vleni ko fiama ko chama mba kono ko jango ko ulu bi sinsin ro ejumenye o
laïcité ko laïcité min filɛ nin ye ko k'o bɔ an ka sariya sunba kɔnɔna la olu kɔni kan bɛ ka kɛlɛ ta k'o sɛgɛrɛ a ma ɲa min kɔ f'u ye kunnafoni di jɛrɛba sigi o kunnafoni di jɛrɛba o sigira kun jumɛn kama k'u ka jɛkulu labɛn jɛkulu min b'i ko a disi da an ka sariya sunba la ko front anti constitution o tuma na o min filɛ nin ye dinema o ko olu b'o baaraw la ko nka k'u ma se u ka kɛnɛ kan kosɛbɛ fɔlɔ dɛ k'a sabu kɛ ko u kumakan a na kalakari nin ko la kosɛbɛ wa k'a sabu kɛ mun ye jama fanba fana bɛ yen minnu kɔni jɛlen don ni nin ko ye n'a bɛnna olu ma hakaja jamana yɛrɛ lafasali tɔnba min n'o y'ala belebele ye Yakuba Katile n'o y'o maa ɲɛmaa ye n'o bɛ wele ko INDM olu ko k'u bɛɛ ko in na bi u b'a la sini wa k'ale yɛrɛ minɛ t'a la olu y'u bɛɛ di nin ko in ma a banna awɔ ko sans réserve. Ne ye fɛn dɔ ye jabaranin kan fɛn kan kɛ réseaux sociaux kan imam dɔ u conseil wa imam dɔ de fana bɛ faransi ko alu ye u ka fɛnw bila ka na mais k'olu ma nin fɔ a la dɛ kabini sisan nin kɔni ye sodenw ka fɔlen ye awɔ nin i b'a sɔrɔ maa dɔw de faralen don ɲɔgɔn kan o tuma na ko yendemu olu ko olu y'u bɛɛ di nin ko in ma k'olu b'a la hali yɛrɛ minɛ t'a la fɛn min k'a dɔn k'a fɔ olu fana y'o laseli kɛ sira dɔw fɛ ko min ma ko communiqué ayi ko yɛrɛ minɛ t'a la taa ka segin ta in na k'u t'u bugɔyɔrɔ jɛnya nin ko in la koyi k'olu bɛɛ projet de constitution in na bi u b'a la sini wa ko min ye k'a dɔn olu b'a lafasa fo ka taa fɔ a ko waleyara tuma min na k'o de b'a jira sa k'a fɔ ko fɛn min ye k'a dɔn don n'a nataw ye ko min ye k'a dɔn haju ɲini kalata min bɛ kɛ n'o ye référendum ye k'o kɔni bɛ sena nka i k'a dɔn o waati bolodalen bɔra a dɔgɔkɔrɔ fɔlɔ hakaja ko min ye k'a dɔn a ko bɛna da jamanadenw tulo kan bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn k'a fɔ ka bɔ a ko kalama jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ko nka yan n'o cɛ wa a kɔni basanen don bi lafasali tɔn maa minnu b'a lafasa ani minnu ko k'olu t'a la an ka lafasali tɔnba INDM ale ni limama olu kɔni ka kɛlɛ dayɛlɛlen nin ye yɔrɔjan kɛlɛ min bɛ tali kɛ an ka sariya sunba o kɔnɔ ko ka ko laïcité a banna an ye nin sama ka bɔ le témoin kɔnɔ parce que jɛkulu ka nɔbila sɛbɛn don Yusu bidon bɔli min bɛ ka ne siran n fana ye maliden ye koyi min bɛ ka ne siran jihadiste ninnu b'a la ko ka laïcité ko kuma bila ko ka taa ni fɛn dɔ ye bɔn ni ko république islamique de awɔ jamana bɛɛ ka kɛ diinɛ ye a ko bɛɛ ka kɛ sariyaw ka tigɛ diinɛ ka fɛ awɔ yala anw yɛrɛ ka silamɛw na se k'o ku wa ɲininkali gɛlɛn ɲininkali bɛ yen fɔlɔ a banna donc ni an ye laïcité min bila sariyaw fana bɛ jihadistes bolo ne ma n'o bɛ ku Mali silamɛ caman na dɛ ayi ma d'a la dɛ nka u t'a dɔn f'a ka kɛ a banna walahi a banna Yusu hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ i t'a dɔn ko banakɔtaa ka ca f'a ka tile la n'a tilali la f'a bɛ kɛ doni ye a banna ala k'an kisi a tɔɔrɔ ala k'an kunnaja Moro an tɛ taa sugu la Ablaye Mayiga groupe commerce Moro nin dɔnkili ka di kojugu Ndesani Zani Jabate ale n'a ka alu fana ni Dawu Sangare nin tɛ Dawu yɛrɛ kun kan ye wa wallahi ala ka hinɛ o bɛɛ lajɛlen na i ma denw ye o don o denw bɛɛ Bakari Jarabat ka kɛnɛ kan denw fana bɛ ka fa ɲɔgɔn bɔ sabu min ye alu Sangare ye ale ko Bade wa Bade ale ni i k'a dɔn Papa Jabate Zani Jabate denkɛ u ɲini ka fa ɲɔgɔn bɔ wallahi an bɛ dugawu kɛ ala ka si d'u ma amin ala k'u dɛmɛ u ka baara la ala k'u tɛmɛ u faw la amin n'o tɛ u faw u ye maamago dilan ye u ye maamago dilan dɛ u ye jamana ko kunkɔrɔta o y'a sɔrɔ orchestre musique bɛ Mali la orchestre de tun bɛ yan nɔ a banna a caman ba wallahi Bamakɔ falen marabolow falen don Kiwara ambassadeur ni Lasmara Bias message madame Samake n'a ka cɛdenw Burongoni den ɲɔnɔw ka taa se Kiwarabande kati Arayibanu ni ambassadeur Bida régional de Kulukoro cɛ Kanaga de Mopti e bɛ Kene Star de Kucala bila mi Kaso bila mi wallahi Kule Star i b'a bila mi cɛ an t'a bɛɛ fɔ bi dɛ wallahi an bɛ dɔ de fɔ k'a tɔ bila don wɛrɛ super bitɔn Murala k'an kunna ja min ye hakilina jigin don awɔ min ye an bɛ don sɛbɛn kɔnɔ o ka kɛ sɛbɛn min n'an bɛ don a kɔnɔ Muro awɔ k'a dɔn awɔ min ye Binaja Dumbuya ale kumanen don min ye awɔ k'a dɔn tile saba bɔ ɲɔgɔn kɔ salon de l'habitat Bamakɔ min ye sahaba ye sibiri don kalo tile 11 mars kalo san 2023 Moro awɔ k'a dɔn awɔ min ye nin lajɛba in min ye a kɔni kɛra maaw bɔra awɔ k'a dɔn min ye jamana wɛrɛw la ka na dɛ Moro awɔ k'a dɔn ni salonba min filɛ nin min ye tiɲɛ yɛrɛ la ɲɛda kura o bɛ se ka di an ka duguw ma cogo min na o de kɔnɔna na Moro awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la a dɔn ka baro kun ye ko ville durable enjeu et perspective
moro ni min filane no kɛra a kuma kun ye san 2023 min ni salonba ye no sahaba ye min jamana caman olu tun bɛ kɛnɛ kan Maroc ko ale de kun ye invité kɛrɛnkɛrɛnnen min ka dɔ ka minɛn bɛɛ lajɛlen ta ka sigi ale kɔrɔ. Ala ka ko bɛ sahaba Maroc sahaba Ala ka ko bɛ o ma moro min ye a ka dɔ invité d'honneur min ye Burkina Faso min ye Maroc a ka dɔ invité d'honneur Burkina Faso Côte d'Ivoire ani Sénégal moro a kɛra a ka dɔ ministre de l'urbanisme et des affaires foncières de l'habitat Burkina Faso Mikailou Sidibé ani ministre de l'urbanisme de l'habitat des domaines de l'aménagement du territoire an yɛrɛ ka dangɔrɔba no professeur Brema Kambena muro awakado tinyere la Brema Kambena aye mauma sera keneka jamana munu awakado nolu yera keneka ayu bela jelen foku wale nyuman don muro awakado nitle sabab laje mingera muro akera awakado ni barogantigiye muro akera miye ni exposition ote kata awayiralu kewa bolofe umada muro ikado fe munumbe noye anyere ka minaw ye munun bɛ se ka do an yɛrɛ ka sojɔw la n'o ye matériaux de construction ye fanga kan yɛrɛ ta de ye fɛn a banna yɛrɛ fɛ de ka gɛlɛ maliyɛn ma fo anw ɲɛ juru de ka ja a banna hakɛto kuma kɛ n'o anw ka yɛrɛ fɛn dɔw ka ɲi dɛ o ka ɲi dɛ moro awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la n'o bɔra ani awa ka dɔn subahana mansin minnu bɛ bi n'o ye nouvelle technologie moro awa ka dɔn min ye o min filɛ nin min ye k'o don an ka sow jɔli la k'o kɛra awa ka dɔn sababu ye sababu min awa ka dɔn ministre n'a ye sɔnni sigi o kan min ye ni salon belebele ye professeur Brema Kambena moro a y'a jira k'a fɔ awa min ye Mali ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an kɔni ka wuli ka jɔ ka bɔ awa ka dɔn min ye sojɔ sira la o de kɔnɔna na sa min ye awa ka dɔn foli ani tanni moro a y'o lase bɛɛ lajɛlen ma min ye awa ka dɔn fɛn minnu filɛ nin n'u ɲinina awa ka dɔn nin taabolo ninnu fɛ moro awa ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la u y'a jira k'a fɔ k'olu kan ka bila baara la a y'a jira k'a fɔ min ye nin baara min filɛ nin ko nin baara in bɛ se ka mangoto bawo a kɛra awa ka dɔn ɲɛ Tare ministre Kambena aye awakado ministre de l'urbanisme du royaume de Maroc ministre de l'urbanisme des affaires foncières et de l'habitat Burkina Faso ani awakado minye tinyere la muro olube ka wulika jo minge mimbato awakado so bisika jo jeya ani bonya konana minye Sénégal ministre no ministre chargé de l'habitat ani awa Côte d'Ivoire muro awa minye ambassade de Maroc minye awakado Malila ani ambassadeur du Sénégal muro olu koni ye awakado ani Côte d'Ivoire olu yuka awakado ambassadeur we ministre jo rofa o mingera sa muro awakado ministre aya jira ka fo minye ale ka chakero olu na ko sugu bela jelike wala sa awakado fe munu no bora ni lajaina o fam se ga danyana ma tugo mina wa se ka sigise nga tugo mina muro awakado minye sori Ibrahima Maiga association des promoteurs immobiliers muro awakado minye PDG entreprise sélection IMO muro ani awa ministre Jojon Takanyeshi oluma Brema Maiga ale koni ya jira ka fo awani min flane ni awani bolodara ni salon belebele muro awakado ko ni manga ke awa ka fo ko ni manga ke awakoye ko mina bi dabla ni wulika jode kanga ke min ba top maopma min amse gani laje suku ke ka hakilna fale ani jamana wore min ba to awakado anga sigi abse ka nyana ma chugo mina anga dugu na jojo chugola ni mangamba munumbe no be dugulo ko nofe nyepse ka sorula chugo mina no te soko bana de moro ore ko nana sa miye awakado Maroc aleka mamingu bekereka muro awakado miye invité d'honneur muro awakado miye uye jonyon takade ofadama Brema Kambena miye ni salon yesa muro awakado miye tier la kanga ta nywanve nantara nywanve ani awafarafina jamana to muro nyeta bi sabati ode ko nana sa miye uye jonjonda miye awakado tier la kadi awakado mado ma
munu awekado ni olu ye joro fara soko la anga jamana kono do distinction honorifique muru awekado minye tinyara la attestation ani chiwara muru olu koni dira minye awekado madoma brema awakamena ani sori mega ani madame Kuyate Fadima le président de commission d'attribution ani Moussa Seydou Koulibaly directeur de l'office de l'office malien de l'habitat mura akoni ngara kenebay akara niso jay akara bonyaay koni tle saba awa mbe soko tasira la muro kakera anyana mara ko alhamdulillah ministre era kan nimisi wata ira barkallah bajandumbia nyale ka fasiriye ame ikado ni hakilina nyuma tabaw bela jelefo ka fasiri yere ke ba fo fasiri ke ko nyuma na polite teme yere ka la se ko nyuma vanana yusu mbese ka indicateur de renouveau ni indicateur de renouveau ikado ko ACRT fasoka wele ko ba jama bakurumba fori la de katanu yere ACRT ngere ibe poko fobado mbombo mbogolo niyo de atna ki ngono ka fa mebula ngani atadro ni iteka kala po abisinga megunyona megunyona fo itakono wabe ko ndongungatika ndongungatika abulu cheka ifabe mana wallahi ngakuta koro kudete tika ingoro ndongungatika mutede ay kuta koro de kuta koro akori bulu kayinga apate nogo mimbe aba bulu yara de deti bo ala karanga ko kure abi ndongungatika ay abulu cheka inga kuta koro de wallahi yusu ART aevo ACRT fasoka wele kwa jamakulu bela ibe fangele yifuri kabwala ulu tara jekulu dosigi ko ACRT fasoka chika fasoka wele ai wele blala ka chika nda awo sisa ulu ya utaku yodera ale manyama ere taru male banye fanye erika tere rubugoro tairu ale ankuna fone bidoina akoko vemi ka do ningo insigi senga anaga da wolo ka shima koroya shie ko appel citoyen pour la réussite de la transition ACRT ko mami ya sigi senga isa kaujim okmana kale de asigi senga ima tigi donza isa kaujim bado taru male ba fu asebeu ayo ko isa kaujim kale de ikado ka fu anyemaye yeni ngo insigi senga ya saka franje fanga ka kokoro mado ninga lafasa yusu ko kumana ko sibiri temene marskalo enkleta anikele ba fulani mugani sabasa kuibai ka foko jamakulu fado yu fori ka boni ngo inakui ka sabuke munye uye ikado wala seme akera jamakulu wala seme ye uka bureau executive mimbe sigida baduru na kono no communisengi koko bureau kono ma wala seme wa yusu okumana ko ve mi ka doko nunu nye akaujim ajenyo ankoro wi ku bisega wele tesa ko akaujim jenyo ankoro ibai ka fo ko ulu wulela ninka ikado ka fo ufosi ka bo ka ujimi nga jekulu sigileina ikado ko appel citoyen pour la réussite de la transition ACRT ko fasoka ikado wele ko ulu yu samaka bola nga uye ikado asina sigisenga mi no fana beke ikado franje fanga akokoro mado jamakuluye anika lafaza ko ACRT fasoka chika abana ulu yu usamaka bo ikado wele la kada chika anta okumana yusu ko ikado akera bakurumba wala seme ko démission ibaye ka fo ko o démission mamunu ye démission ke ko mana ko kawji mukate imai ka mashiye ma kuna kate ma bonya ay wakado ka fo kaga keta ko dogo ya madama do kanye shi fereton refana ma ko sabu ale ke meka ko ke ikado ale hakele sago nga fereton ibaye ka fo ko magoto sago onuka tabulula aywa ko jalaki tambe ga segere orola nimbo ba nunfe munu nyu samaka bwaka jekulu ina aywa ibai ka fo ko ai ikado sirabla fere jekulu inga sira ibai ka fo ka yo de blaka sira wore taminya ire kungelenga sira ye ko haklina mi mbala ninye aywa ko ikado ani ulutna be ola ko ve mi ikado jekulu imbesigi senga tumami asigidane haklina minye ko de ka ikado franje fanga ka lafaza ninga kokoro madon fo kata fo ko franje fanga kunchera kumami o kumana alu badara sembara ale ikado ka fo mamunu ye wala seme ale uluka manyema ye ko uluko ni bora jekulu ina uluta ubora fasoka welela nga ACRT fasoka chika olu yo sigisenga ni ubno lanyana maya ko wala nseme na dama yenyon soroy bureau executive mimbe ibai ka fo ko ulu ya jira ka fo ko ve mi ikado uka sharia abulo fara biolom lana mimbe ko article 70 ko isa ka ujim ka yo soso
wa yo so ayira kungele hajula ko ka soro ko mana na ka do jekulu kunga jere de bisigi o jere ko na hakilna mi bitawla o de be waleya ko nga ko maye isa ka ujim tala de ayre jekulu isigi ne hakilna mi ka yo jekulu sira blaga sira wereta ama ma haju nyininga ami sara tonde una wa ya ka ayre hakilna kelenye aka jatema boli tonde to ka ali doni wa to ayre dunye ninko aka ika do ko nyana bo sebe ngonnala no yuka ika do statut ne règlement intérieur wi alu ibadra sembara akoko ikado kavoko ACRT kura means gilefleni fasoka wele teblinde uluta nye fasoka chika kuluba lase wa ube faso dema aga chika bara ufanana kuranje fanga ikado kavoko kulubu kokoro mado fo fininga mvo wabo kerengere la ko president Assimi Goita kulutina bwa kokoro wa tuna sira blavana sabu lusiki kunkera oye ulubu kasira korota masira korota mabao kulube ube bawo fara okumana uluye wala semeka daninga funangenu ani musolakaw munu joro kunga boje kule yire kono olu bela jele de ko so ni kasaw che ninga ta doje kulu kuraina waku ununu bela jele kunche sirimbe chogo mina ACRT mbise ka dili sara jamana silege nani bela jele na ko dobole flo chesiri la wa unu chesiru yere tala sinza okumana ku yini kura minsigi senga ACRT fasoka chika okumana ko konna la ko munu nye wala seme acheni muzo dumusani makoroba ko nunu kuye wala seme ka bo PCD afanana ka sabuke ko tabulo ka soroka na kolodo ACTR la ko nga ku vle ku kamba wala kasau chefana ka bo ACTR fanana otmana ka sabuke isa ka ujim o ka dabulo ana ikado ka fo amashiye makuna ana yesra kura minta haju mimba la ko nulu haju tikilenye aiwa kwa kembe ka fangasi na matonya faridi dabi o fari yere dako jugu aye mamunu boronto kunu ka mamunu sigimene ni wolo ka kuna sini kwa ndolu de jerabi abeka bolika do lulu kelengene na kambi o ejonu nye je mu fanga nyini mba o fere ton ko parti de mouvement démocratique 91 mau ko ka ujimbe saba takasaba na olude novebi ko kuma jumembe amami mfo oluma kuma jumembe amami nyeshi oluma ikado television oluso kono ani kuma so kono ko ka tase labana kuna forin cheresera manno ye ikado réseaux sociaux ye ko ka klaka no ye bituni ko betaka sabala olu nove okumana kanu lute haju kelena ble ute kungele kelena wa ikado kama shie makuna ayire kungele kwa ni yere sagoke kama kulu yuka kasauche kata fasoka chika nsigisenga wa na chika lase tarumale nyaka no blase wanya boni kater baba fo sisa duze baba réseaux sociaux tache na fabio dike magaji ko c'est non événement kala ko sosa kabi anye kuma info ya menao nya foti koro angu ale bikata tabolo mina nguna ma afarati ngwa bina yere kilimpe ndo ya famu ale no jale mo ko le marabu ko il avait du pain dans la bouche ko comme ni pain mina la burum na la ale kumbe ako c'est vrai ça m'a pas ko de alu njawta fu ko koy akoko barabu bulo no bebu damaira ku ka nyini folo ka mal de fara ko réseaux sociaux intoy Allah koso akaramo gado tare jo réseaux sociaux la ne kashiral binebo kashila kanake inyejiche hali bimba kashila inyeji na ba ko tukoroba do ba le bulu ko sam bakele ni san keme usaba wa keme nani ko ode be warda le ma ko albi o be balole eni al ngo safuru la be kuma krefe mbe chokoroba indo akara kele aide John jine chokoroba do afle ni estad nuya ay warde fanama aide ne ko mbaki wara kalam jine chokoroba do matede aka na utada utama we jine ko ide sabe chokoroba intoko de ko tama urusi ma ale toko mewa aduma toko fode wa chokoroba muso toko de ko salahindu ufle ni estad nuya no ni ta kalama tai war babolo jine te fu ikenna fulula ena ne fa ay mi fa ne ga nyere fi ko sama urusu de chokoroba nyere ayre ni yeshi mi wala biso ngachaya wede sabu ashida ni damna ka so ay watini ke amuso ode ikado sala hindu ye ojina muso ko bache jugu ko jugu fe ba azeme ya nu flefe safuru la kuma kare fa ngata changa tasa chemalle munanga chera fo malle chamanga ngata kabano lavi ai sabe ni tarasu ta dunu ibe chokoro bai kana siga
Mali de ma be ko si la bile e ko ma do ko jine chokoroba di ngana ko misega nyam Mali ma ka buruburu da ma bi janye de bo chokoroba fe ale kelembe ale ma kele zorote soro e ko anda ga jama sama urusi wele dro ka do dam ne biso nga communiquer ke o ni mami mbisega la se sama urusi ma ne re ko ndidare abo jine ko ni ma ko tikile ala ka nguno ja moro abi sebenda sebenda mata o le témoin avocado minye referendum o ye kala film bike anga awa minye sharia sumba o ka minye abora dogokoro minye akunganga ke marskalo tleta ani konoton samba flade muga ani saba moro awa minye chiera la kwa bibwa adogokoro awa minye kasoninge kaso ke munye ministry mimme minye ndananga nga fo ministry mingu. Je répète. Ça fait je répète pour une dernière fois. Natinya angana fouy karaba. Abana angata na yi doni qui va lentement va sûrement. Moro Fouy kana karaba. Mimi fina. Natinya ka bwa ma kurane kolote koy. Wallahi. Wa kulu fana te ka ti bwa nola. Wallahi. Mauga benga natinya na bina ke ka do sababu ye ka gwele akaboy. Ama de kuma ka emui. Wallahi. Kema amba fo bichu ka fo sidicha angata. Moro chere la mera ministre yela Ablaye Maiga Murasa ka nga fwaye de Marasa ka nga fwaye wajanjo rebe ga fwaye moro atatu ka nemo wal ni njaro fwaye atatoro wa maflata da kele mbawdi fwaye fo ti wala mande negedu awo kangala abla ngwangala Moro mi Ablaye Maiga ministre ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement Moro mi colonel Ablaye Maiga marskalo l'État ndemene mi awakado domimbe ni awabora dogokoro no metalika anga sharasumba kalaflika ayenye folike mi nyerella mi awakado ni mi vlene kanye belajele sorla assise nationale de refondation ANR Moro awakado minye nyerala ibe kafo awa minye anga jamana fe mimbe no bitalike ejika moro akanga sigi fa bela jelefe mi anga jamana akera sigida etta ani konondo mkafara awa fa baka moro oyoro munum bleni moro kanga awa ejika anga sigi nimbela jelela odu sewe mbora awakado sigi daw moro nyoforkera awakado minye nyera ala mame na fara kafo ko ni nogoni moro ko ka ko bele jele la bay moro akagele wa atinya fana akatui foti wala moro abinya chuko manga kete miye tiere la miye awakado ni mi vlene Ablaye Maiga awakado miye tiere la awakado miye ablara abora dogogoro miye awakado ani CDAO ani class politique miye anga politique jakulu olu kayi maria ye moro oba jira kafo awa miye tiere la ebe kafo autorité indépendante de gestion des élections moro awakado tiere la alema daga yoro bela jelela no temana kaboy moro apmana fe minga oye awakado awaminye anga shara sumba ere muro awakado wati mina akobora ka bi ko jakulu dobe no imama awakado ko lu kon ko awaminye nyera la ko lu te jeni laicite ko manye adu ya jira kasora mbeka koro aya jira ka fo minye awakado anga jamana kono lakana bali amimbe ani mamunu wulele do ninga marfata jamana kama ko lu kon te dora la ko ka laicite boy na fara ka fo ko lu ka maka awanga zone sigoga muro ko abima che apmaka chane muro aya jira ka fo inyebe association jakulu fanfa sigilena o jakulu bela jile sigira kasoro laicité de be amama shibali ika dine tabulula amama shibali ika baraki ka dine kono kuma asizi mingerawo na kuma fora o kono olu kunte ya akuma fodo asizi kono be mali be ko numbe
o ni bɛɛ kun bɛ o ko na waleya kuma selen kɔ ka sɔrɔ ka muruti farida o ma faamu dɛ a ma faamuya a ti faamuya fana ayiwa baasi tɛ moro min tiɲɛ yɛrɛ la imama aw k'a dɔn k'u k'a lajɛ u ka segin u kɔ min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an ka taa ni jamana baarali an ka wuli ka jɔ kɛ min b'a to aw k'a dɔn diinɛ bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka kɛ anw ka jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ aw si ma yɛlɛsi kan si ma si tɔɔrɔ bɛɛ ka kɛ bonya kɔnɔ Amidu Keita ni ale ka fasiri ye an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn minnu b'a wele ko le témoin le témoin ka fo ka Amidu Keita fo mande Keita de k'an ka foli ba ye Yusu ni ye 26 mars ye Boubacar Sangare ale ka tariku a kuma bɛɛ bi i k'a dɔn fa ni den ani k'a dɔn watiri n'o ye bolifɛn ye fa ni den ani watiri Yusu an bɛ don tariku kɔnɔ ko ate ale ye sana kalanden ye sana kalanden min don a b'an ka université kɛ yɛrɛ ye université dɔ la ala la i k'a dɔn fa ni ba o ka denni kelen don fɛn min ye sajɛgɛ dalantinɛni kelen o kɔni i k'a dɔn o kanunen don kosɛbɛ Yusu ni denni kelen min bɛ ninnu bolo u ka latigɛ ko bɛɛ bɛnnen don kamalen ni ale ka latigɛ taabolo ma i k'a dɔn funankɛni calaki don fɛn min i k'a dɔn a siso o ye chambre climatisée maa mago bɛɛ b'o kɔnɔ fo ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ gafe bondo ma n'o ye bibliothèque ye o bɛ nin kamalenni in ka so kɔnɔ ka tila ka i k'a dɔn a bɛrɛma watirini ɲini ka d'a ma a ka ambiance kɛ n'o ye kamalenya diya y'o ye Yusu i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye musakanin ye dɔgɔkun kuncɛ waati o waati n'o ye weekend ye dɔɔnin bi di kamalenni ma k'o bila kun nin bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn masaw ka lajali ye sabu denni kelen don dɔwɛrɛ t'u bolo nin kamalenni kelen in kɔ o kumana Yusu sɔrɔta bɛɛ bɛnnen don i k'a dɔn denni kelen ma a ka ja ko a bi san 3 bɔ bi den bɛ nin bɛndiya de kɔnɔna la nka min ye masaw galabu ja fɛ a bɛ kala fana kɛ o kumana min ye kala ye ko a ka jaabiw kɔni ka ɲi ko a den yɛrɛ fana ko sigida yɛrɛ la maa si tɛ min bɛ se ka fiɲɛ sɔrɔ a ka taabolow la a bɛ maaw bonya a bɛ gasiw sigi o i k'a dɔn k'a fɔ a seko damayira a b'o kɛ adamadenkow fana na ko bɛɛ bɛ ka den fana tanu sigida la a bɛ tanu kalanso la cogo min a bɛ tanu sigida la ten o bɛɛ lajɛlen ye masaw galabu ja i k'a dɔn den a sago kɛli la a ye o kumana min ye hippodromekaw ye k'u bɛ kamalenni dɔn ko b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen bonya jango sijɛ wa ayi n'a y'o ye n'a tɛna sujuru b'i ye ala n'a b'i bonya cogo min na o kumana k'i b'a ye k'a fɔ kalo 12 ye nin ye san 1 bɔ ɲɔgɔnko o kumana cɛkɔrɔba ale ka ko fereke donna o la cɛkɔrɔba ye jula de ye wa jula lakodɔnnen ba an ka Bamakɔ sugu fiyɛ kɔnɔ yan tɔgɔ kɔni donna dibi la Boubacar fɛ cɛkɔrɔba i b'a ye k'a fɔ gwɛlɛyaw nana sɔrɔ sɔrɔ bɛ binakun min da la kɔli fana bɛ yen kɔli yɛrɛ bɛ binakun min na sɔrɔ fana bɛ yen cɛ dɔ ka jan bi sini i ka surun sini i ka dɔn cɛ dɔ ka surun bi sini o fana ka jan Yusu ɲini ka sɔrɔ se bɛ cɛ caman ye donkata se t'o ye cɛkɔrɔba ka donkata o de nɔgɔyara o kumana cɛkɔrɔba i k'a dɔn k'a fɔ gwɛlɛya nana sɔrɔ lebu ɲɛsiranya ni malo ɲɛsiranya fɛn min ye climatiseur ye cɛkɔrɔba ye olu kelen kelen bɔ a b'u feere k'a yɛrɛ malo sutura n'o ye k'a musaka n'o ye so kɔnɔ masirifɛn minnu bɛ yen n'o ye meuble ye cɛkɔrɔba nana don ninnu fana na a b'a yɛrɛ sutura ni nin ye o kumana min ye i k'a dɔn du yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bolifɛn bɛɛ jɛ bolifɛn n'o ye véhicule familial ye a y'o fana feere sabu sabapa o tumana kalandenni n'o y'o denkɛnin kelen ye o wari min tun bɛ di ale ma o wari ko fana tigɛra Yusu ko a kɛra gɛlɛya ye fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔkun o dɔgɔkun o musakanin tigɛlen kamalennin fana ale m'a ɲini yɔrɔ janko ye a fana donna ka i k'a dɔn gafe bondo la n'o ye bibliothèque a y'a livre bɛɛ feere k'a ban gafe bɛɛ feere k'a ban k'a bɛɛ ci waraku la sɛgɛn ti ku kamalennin na Yusu i b'a ye k'a fɔ ko foyi kun tɛ yen bilen o kumana kamalennin a t'a dɔn a bɛna a ka ɲɛnajɛw kɛ cogo min a bɛna a yɛrɛ nisɔndiya cogo min na a ye mun de kɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ a ɲini a masaw fɛ k'ale bɛ taa tunga fɛ ko ka taa yɛrɛ ɲɛma dogo ye fɔlɔ yanni kow ka fɛ fa ko k'e jigi tigɛra ala la wa ko nin tɛ ko mɛta ye ko waati n'a cogo don gɛlɛya n'a nakuma don o kumana k'i hakili sigi kana taa yɔrɔ si i b'a ye k'a fɔ ko a bɛna bɛna sɔrɔ kow la janvier kalo tile 20 tɛmɛnen Boubacar Sangare ka fɔ la o tuma na min ye den ye ani ɲɛji kisɛ de donna so kɔnɔ n'o ye ate ye ka na i burubɛrɛ fa senkɔrɔ a bɛ kule a bɛ sanji jigi a bɛ kasi a bɛ sigi fa ko mun kɛra k'ale ka watiri suyɛnna i k'a dɔn k'a fɔ k'ale ma ɲɛsi sɔrɔ a la nka ale kɔni taara damakasi kɛ i k'a dɔn lakana tigilamaw fɛ yen n'o ye polosisow ye o kumana ko ale kɔni taara i k'a dɔn a dantigɛ olu ye fa ko k'o tɛ kasi ko ye k'i muɲu sa i ka sabali n'a fɔra ko waati ka gɛlɛ a mana kɛ cogo cogo na i k'a dɔn watiri occasion dɔ sɔrɔ ka d'i ma yanni ɲɛ ka sɔrɔ a ko la o kumana février kalo tile 25 tɛmɛnen ate ani kamalennin dɔ nana so ɲɔgɔn fɛ cɛkɔrɔba fɛ yen a ko cɛkɔrɔba ma ko occasion dɔ feere ta bɛ nin bolo dɛ cɛkɔrɔba bɔra ka taa sɔrɔ i k'a dɔn watiri bulama dɔ jɔn bɛ da la
watiri bulama min jɔlen do ye o kumana ko aw bɛ joli nɔfɛ nin na ko 1000 ani 40 1000 ni 40 cɛkɔrɔba ko kumana ko tɛ baasi ye ko kumana ko an bɛ fɛrɛ kɛ ka nin ɲini ka d'i ma i k'i senna bila n'o ye yanni ɲɛ ka sɔrɔ i ka mobili ko la nka musokɔrɔba olu ɲɛ ka kegu cɛnin ka musokɔrɔba bɔra k'a bɛna watiri lajɛ ale ye watiri lajɛ ka munumunu a da fɛ ka taa ka segin a ko cɛkɔrɔba ma k'i hakili sigi fɔlɔ ko ni watiri in ye a tɛ ka watiri ye u taara pɛntiri de ja musokɔrɔba ka kɛ koyi a ko nin ye a tɛ ka watiri di k'u taara marinji wɛrɛ de k'a la ni k'a bayɛlɛma yɛlɛma k'a kɛ pɛntiri bulama ye ko n'o tɛ ko nin ye watiri kelen di u nana o sɛgɛsɛgɛ ka kamalenni watiri feerela k'o koro ka don so kɔnɔ ka ɲininkali busamisɛn go a la ko jɔn go a la ko tiɲɛ don ko a tɛ de sera ale ma k'u ka watiri pɛntiri ko ka n'a feere a ka cɛkɔrɔba ma o kumana cɛkɔrɔba ko nin tɛ baasi ye watiri feerela e ka taa foyi t'e sɔrɔ watiri to e ka taa o kumana a tɛ cɛkɔrɔba ye a tɛ ka watiri minɛ a la o kɛra cɛkɔrɔba yɛrɛ ka sennabilalan ye sabu fɛn kun t'ale bolo bilen o kumana min ye k'a dɔn cɛkɔrɔba ye a ye a tɛ ka watiri minɛ a la ale yɛrɛ b'i senna bila n'o ye o kumana a bɛ taa ka ciw ɲɛnabɔ bɛɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ jakarita kɔrɔ dɔ tun bɛ magasin kɔnɔ fo ka gɔngɔn da o la u y'o labɔ ni k'o ko k'o jɛ piyan ka sɔrɔ k'o labɛn k'o di a tɛ ma k'a fana k'a maa mago dilan n'o ye fɔlɔ yanni watiri kura ka sɔrɔ ka d'a ma o kumana ko min ye k'a dɔn a tɛ ye mun de fɔ sisan a kɛn bɛ ka somaw ni da dingɛnin da la ko n'u m'ale ka watiri segin ale ma k'a bɛ taa damakasi sɛbɛn don olu la olu kɔ kan kiri tigilamɔgɔw fɛ yen ko ka fa wele kiribulon la a tɛ jɔ nin bɛɛ o de kan bi o kuma k'a ko mana bɔ da min fɛ Bukari Sakare ko k'a b'o fɔ an ye nin bɔ 26 mars ka bidon bɔli kɔnɔ